Jamana kundigi ko ko an ka jɔ ka ina den sɛbɛ kɔnɔ n'ale nana ko délégation bɛ taa u ye kuba in kɛ ka suisi kɛ a nana don min na a sigira ka ne bɛ kɔrɔlen gafe an bɛ sɛn de la a bɛ ka telefɔni bɔ ne sɔrɔ a ye kulonkɛ bila ka baara ma sɔrɔ ne kɔnɔ a ko fo n'a ye taara fɔ bi ni bajuru de bɛ fɔ ne yɛrɛ bɔra ka bajuru de fɔ sisan aw ma taara fɔ ne parce que la comedia la mama la barudi mama la terke ya baro ke barudi sigera kanu ka baro sigera adi solida aja wa make mani wana wa tege to mani kanda maro ka balu kono ka kuira kene kene ga ala bisira kono ya de wodi arana ai wanda to ma se barudi ma abe borla atani is here. Okay, I just found that. Musafara kunami kunami kukere yara ta one na uta sunani faidala kanela e mudesrani ibala mohammadu na mohammadu yoro faidala me nasrani furla rojene ira nasrani furla ina ndo nasrani furla rojene kana nasrani furla aja baba ni e kuma do reform baro ni gambi ma sukre am fala no ma wo ani je wo fala no ma sukre toro ya wole ka ta ali sonna